السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك الحق المبين ذي القوة المتين، هدى العباد صراطه المستقيم ودلهم على شرعه القويم، وهو الولي الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في هذه الأيام العظام، في هذه الأيام العظيمة يجتمع أهل الموسم على ذكره وشكره وحسن عبادته، ويعظمون حرماته وشعائره. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ضحى وشرع الأضحية لأمتي، فهي من آكد سنتي، فمن قدر عليها فلا يحرمن نفسه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى، فاتقوا الله أيها المؤمنون، فاتقوا الله وأطيعوا وعظموه في أعظم أيامه، فإن هذه الأيام أعظم أيام الدنيا، تزودوا فيها من البر والتقوى وجانب الإثم والهوى، ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربي. أيها المؤمنون، فضائل هذه الأيام كثيرة، ولبعضها خصائص ليست لغيرها كيوم عرفة ويوم النهر، وهذا حديث عن يوم عرفة وما فيه من الفضائل. أمي الله تعالى تنوك على بركة ألم يمسا چنتي يمسا لكي كادو سيم مسادو فانتي مسادو أهيننا كا جوندو لا كولو كاندا كوبلا كسرا كلينينكم، أهيننا كا جوندو لا كا أولو كاندا كوبلا كسرا كلينينكم، kakla kaka sharia sira kilenen jira ula ali Allah ta'ala di masa tanolenyi, ali Allah ta'ala di masa barka dalenyi, awi ala tanu bagabe alala, awma ala tanu bagabe alala, awma ala tanu ti ala jida kam masayala, wawma ala tanu baliati fenna gashika wa Allah ta'ala la, awi ala tanu ala betanu, awma ala tanu ala betanu,
nayi ala tanu aya tanu an yɛrɛ kun ye an bɛ seereya ka fɔ batuma lakikaten tiɲɛna min bato ka kan fɔna kɛra allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe ye jɛɲɔgɔn t'a la ka masaya kɔnɔ den t'a bolo furumuso t'a bolo a kelen de danni kɛ a kelen de tun bɛ yen kabini danfɛnw tɛ yen wa a kelen bɛ yen kabini danfɛnw bɛ yen wa a kelen don hali don min na ni danfɛnw tɛ yen a daminɛna ale de la wa a bɛ laban ale allahu subhanahu wa ta'ala la an bɛ seereya tuguni k'a fɔ a ka cidenba muhammad sallallahu alaihi wa sallam allahu ta'ala ka cidenw na hɛrɛma don ala ka cidenw na fasamanti don ala y'a ci ka diinɛ in dafa ala y'a ci k'a kɛ nɔrɔ ye ala y'a ci k'a kɛ kanda ye kisi ni nɛɛma an b'a ɲini allahu ta'ala fɛ a ka kɛ nin cidenba in kan a n'a ka sodenw a n'a ka sahaba sanumaw ani mɔgɔ mɔgɔ tugura kira nɔ kan sallallahu alaihi wa sallam n'a ka sunna labaarali fo ka taa se alkiyama dɔ don ma ala kan sɔrɔ kira manto ɲumanw cɛla ayuhal mu'minun min siran yɛrɛ kun na kan sara aw bɛɛ jɛlen na an ka siran allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ an ka siran ala ɲɛ ka allahu ta'ala kan labato an ka siran ala ɲɛ ka ala ka ciden kan labato an ka siran allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ ka ala bonya a ka yamariyakanw kɔnɔna la ka ala bonya a ka yamariyakanw lawaleyali la wa ala bonyali taamasiyɛn dɔ ye fɛn jumɛn ye o ye allahu ta'ala ye waati barikalen minnu di an ma ko waati barikalen bato ka di ale ala ye o waati barikalen bato jidilen don maa min mana alahu ta'ala bato o waati barikalen ninnu kɔnɔ a bɛ jate k'a fɔ e allahu ta'ala bonya a bɛ jate k'a fɔ e allahu ta'ala kanubaa ye o la n badenw an ka allahu ta'ala kana bato i n'a fɔ a y'a ɲini an bolo cogoya min an ka tila ka surafana ta ni allahu ta'ala kana batoli ye an ka surafana ta ni allahu ta'ala ɲɛsiranya ye an ka yɔrɔ diyan ka bɔ allahu ta'ala kotalew la an ka yɔrɔ diyan ka bɔ nin dɔngɔn baaraw la ka da ka fɛn min ka jugu adamaden ma o ye n'a kɛra a nin ka jɔn ye o ye ni kɛra sitana sago ye o bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye allahu ta'ala kotali ye o bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye nin dɔngɔn waleyali ye masa ta'ala dun ye kangari da ɲɛ alikuranɛ kɔnɔ inna nafsa la ammaratun bisu inna nafsa la ammaratun bisu kan ka dɔn ko ni masirilen don ni juguman ye adamaden ni b'a yamaruya fɛn min na ka caya o tɛ ɲuman ye i ka kan k'i dɔgɔ don i nin na i ka kan k'i nin kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka bɔ a sago la i ka kan k'i nin kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka bɔ shaitana bolo wa allahu ta'ala ye layiru ta wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa ni maa min siranna a jɔli don ye ala ɲɛma i b'a dɔn ko don dɔ la i bɛna jɔ ala ɲɛma i b'a dɔn don dɔ la allahu ta'ala bɛna i lakunu ka i ɲininka i ka kɛta bɛɛ lajɛlen na maa min mana o don in makaran maa min mana siran ala ɲɛ ka kɔn o don in jɔli ye a ma dan o ma a tilara k'a nin kɛlɛ ka bɔ a jɛɲɛfɛn na a y'a nin kɛlɛ ka bɔ a dongɔ na ko ni maa min nin ka allahu ta'ala ye alijinɛ layiru ta i ye o de kama a bɛ ɲini an bɛɛ bolo an ka allahu ta'ala kan labato kelen ka tila ka siran allahu ta'ala ɲɛ k'an yɔrɔ diyan ka bɔ allahu ta'ala kotali la fɛn o fɛn juru min a fitinin n'a belebeleba an ka nin bɛɛ lajɛlen k'a to yen an k'an yɛrɛ kɔlɔsi an yɛrɛ ninkun na an ka nin lajɛ n'a bɛ k'an yamaruya ka bila juguman na an ka don ani juguman kɛli cɛ n'a bɛ k'an yamaruya ka bila sitana tuguɲɔgɔnyali la an ka bali ka bɔ o kɛli ma wa nin kɛli b'a yira k'a fɔ e ye allahu ta'ala ka jɔn ɲuman ye nin kɛli b'a yira k'a fɔ e ye yɛrɛkun kolo ala ye ذلك ومن يعظم حرمات الله نما من الله تعالى كفن لا حرمالهم بنيام فهو خير له كوي هيري إما إتي الله تعالى يرو ألا كانك الله تعالى كفن لا حرمالهم بنيام باوي أيها المؤمنون أمي واتي ولا هيري ما كنو نو يسلبا كالو كليتان فلوي فتمانتيا چاما ننانينا أنا ولا ناتملونا أيو فتمانتيا چاما لكالي الإسلامو كان يوندان كالودو alislamu ka ɲɔgɔn dan waati do alislamu fadiyali ɲɔgɔn na ala ko baaraw la o waati do alislamu ka sugu jɔlen do sugu min b'a la ni alahu taala bɛ k'an wele ka taa a jɔli ma sugu min b'a la ni a sara ye alijinɛ ye sugu min b'a la n'an taara a jɔli ma an tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ fo n'a kɛra alahu taala ka jɛn ye wasari'u ila maghfiratin min rabbikum an ka boli ka taa alahu taala ka yafa ma wa ala ka yafa bɛ sɔrɔ nin kalo in kɔnɔ an ka boli ka taa ala ka hinɛ sɔrɔli ma wa ala ka hinɛ bɛ sɔrɔ nin tile tan fɔlɔ in kɔnɔna la
wa aljina yere dayla lembe alabatu kelawi nin kalo in konnala kerengren buloma akle tan folo ni kle tan folo laje afasmantiya ukacan fasamantiya dama de farale no nyon ka kono nga dumba kono domi mbala ni Allahu Ta'ala abi waso melekawla ka jonyumauna adon kono dumba kono alaba ka jon kan horiyan domi kono dumba kono Allahu Ta'ala bi yafaka joma domi kono dumba kono Allahu Ta'ala ba ka jonga duwo jabi domi kono dumba kono nimma mi ya dunsun ika san temeli Allahu Ta'ala ba jurumi yafa ika san nata Allahu Ta'ala ba jurumi yafa abe ni kletan folo ne konnala ori kama ni kletan folo laje afsara katme jien kle bela jenika hali sungalo kle gan felaw ami kletan folo min kono abato gadi Allahu Ta'ala katme jien kle bela jenika ni alislamaini ndon akan ka munike akan ka reddi Allahu Ta'ala mani ala batuli akan ka fenira ala bi jamani femin keli akan ga yoroji ka bo fen kelima Allahu Ta'ala bi dima akoroni femun keli ayuhal mu'minun arafa abeni klitaine kono arafa mi nan kan ka jo wal man nan kan ka sun halatime ni arafa yin na don sera ibe heji donyi ubala ku yere masuriyan alala ni ala woleluyi ubala ku yere masuriyan alala ni ala deliluyi ni sodiya sababula ube Allahu Ta'ala deli ube klaka Allahu Ta'ala wole uka deli kan kono ube ka ala ka hinade jigiya uka deli kan kono ube ga sira Allahu Ta'ala kan nyangata na katasuma dinye ni yedombai domin dolenta alislamaya dine kono wa dolenta alislamaya histoire kono tuma san ni do imetani ngasegi mamunu be halno lumake heji kelawi oni yoro fana be ni doina nga mamunu be noli heji kelawi farangambe oluka fasmantiya kan arafa jolila arafa bi lahor makalo de kono lahor makalo min na kalo jora na be jati lahor makalo bawchela noizul hijjai lahor makalo yere dama fasamantiya bale kalo yi lahor makalo o ya dama fasamantiya kalo yi baro nyuma kadi Allahu Ta'ala yo kalo kono o lahor makalo yi kletan folo fana be o kono o kletan folo kadi alaikat me jien kle bekan o kletan fana konnala kle ma kono ala be waso melekawla naka jonka bara nyuma yi o kletan kono kle ma kono Allahu Ta'ala ba ka jonka horonya kan horali meke akle kono ateke jien kle shikono o kle kono do jabi mi meka kono ateke jien kle shikono nala ori kama Allahu Ta'ala ya ira liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am ni masa Ta'ala ka kuma kai wala sahiji din uka fen shere ya femi nafai uma jena uka fen shere ya femi nafai uma alkiyama dodun uka klaka Allah Ta'ala kusma wati daman doni unkono fen ka Allah Ta'ala ye femi garzega ka duma nema bagauna wala doni ngelaw ya ira ayyamu ma'lumati min fara ka kambe silba kalo kletan folo nunu nima keren mbuloma arafa dum nindo imbonya kama noy arafai adon fasamantiya kama adon bonya kama masa Ta'ala ikalala ka kitabu konnala mimi nindo fasamantiya ira mimi nindo imbonya ira Allahu Ta'ala ko suratul buruji kono wa shahidin wa mashhud ni Allahu Ta'ala bin kali shirila ana shiri ala femin kan ni ala bin kali ala Abu Hurairah radiyallahu anhu akoni aya muflani ala ikali shiri mina koy jumai ayi kalifena sharia kera femin kan koy arafa duin wadun layru talin koy alqiyamah dodoin wala Allah Ta'ala kali nindum barkaleina wa ala bi kalifen fena obo dun fasamantiya ira obo dun bonya ira obo dun korota ira ni Allah Ta'ala ka kalikan ka fali Allah Ta'ala bi kalifena
femi sharia bagai ana yara sharia ra femi kani Allah taala ben kali ola femi sharia bagai oyi juma doyim a sharia ra femi kan oyi arafa doyim wallayru talindu domina koy alqiyama dodoyim ni fasamantiya min bala nanaleno arafa kibariyawla ayuhal mu'minun arafa de donye domin bala ni islamia dine adafara adun Allah taala ma kiri wara jigi arafa ayaw jigilen kofe ore kama donyalaw ya yira aya jigilen kofe kirai wati hakya min balo o ikli bisheki aninkele tumana min Allah taala ni aya jigi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan ni dinai adafara arafa dum ina fa Allah taala ya foto ya mina ko bidoya ina ni Allah taala ya auka dine dafa ka di awma ka kla ka ngan nema ko time auka wanjena kar samia dine ke auka dinai ni mayra ka foko dine dafa arafa dum ka be juma do yama wala kray wati min balo nin ko fa alayhi salatu wassalam don ngelaw ka kumala o ikli bisheki aninkili wala Umar ibn Khattab ako ko arafa dum olu ya don wa ayen jigina yoromina olu ya don ayen jigina kasoro kirabe arafa o ya soro kiraba la ka juma kutuba de ke ajigina arafa ka be juma do yama ajigina arafa ka be juma do yama yawm arafa idunyi domin bala ni hiji do me jo akene kan wa hiji josin dodo na kera kasoro ite hiji kene kan ni arafa jo kera kasoro i jolente arafa kene ka yirino iga hiji becena abe nyini mbulu iga se iga hiji ka sanwore ni mbela jeni nana domin kibari ala oyi ni ndo indi odi kama Umar ibn Khattab yahudiya dobin oko Umar ibn Khattab ima ako Umar ibn Khattab ako aya do jigina au ka dina inkono aya do jigina au ka dina inkono ayain na ya suraka fatun jigina an yahudiya udi kan antum ma mine ka ken ni sodiya dunyi antum ma mine ka ke ni sodiya dunyi Umar ibn Khattab ko ama ko aya jumai yahudiya ken ko Umar ibn Khattab ma ako ya lakati au ka kitabu kono wa kuma sata alai kantu al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina ko yala ko ninti au ka gafe kono wa ninti au ka qur'ane kono wa Umar ibn Khattab ko awoni mi orayna Umar ibn Khattab ko ni yahudiya kayma ako qad arafna dhalika al yawma ibala ka domin fo amba dondon arafa donedo wa qur'ane ayen yere jigina yorom mina amba don akara ka kiratul lahala mina amba don ayuhal mu'minun arafa islamu ka selidoyi kada kira ka kuma sallallahu alaihi wasallam kira ikanto kisani nema be ama yawm arafa ako arafa dun wa yawm nahar ani kan sogoli dun wa ayyamu tashrik ani kire saba min be nabe tugu selibala ay duna ahli alislam kunni anslamu dungo ka seli dondo domi mbala nimminin dondo duminin dondo كرين كما صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي وقال حسن صحيح ni arafa lajetuguni heji rukunun dodu heji josen dodu na taraka maminto ina fanya kuma konna la choya mina oyika heji ko banenyi abenyini bolika segiga sanore heji kan ayuhal mu'minun arafa idonyi domin mala ni Allah taala bi waso melekawla ni alislamu ka kewali ni alislamu ka joli ni alislamu ka batoyi nin doyina noy arafa doyi Allah taala ba fo melekawi inna Allah kirako sallallahu alaihi wasallam inna Allah yubahi bi ahli arafatin ahlu sama ko Allah taala ba waso arafa jamala ala ba waso arafa kono mogowla meleka munu me sanfɛ ala b'a waso ni arafa kɛnɛ mɔgɔw ye melekaw la munu me sanfɛ ala b'a waso ni anw ye ni arafa jɔli sababuya ye melekaw la meleka munu b'a la n'u be sanfɛ
ala be mun fo melekawi unzuru ila ibadi aba fo melekawma ayni Allah ta'ala ka jon laje ayni ala ka jon laje ja'uni unna ni Allah ta'ala ma unna ni alama ujole meni ala nyakoro ubala kani Allah ta'ala wuli ubala kani Allah ta'ala dili ubega nga hine jigiya ubega nga tasma ubega siranye ubega nga nyangata ubega siranye ninyi wasoyi masa ta'ala be waso minke melekawla ni arafa joli bagawi domi ni Allah ta'ala be jonka hore ka botasma kono donima Allah ta'ala be jonka hore ka botasma kono donima ka chaya domi kono abbelebeli arafai Aisha radhiyallahu anha ayira kafala ka chirin sallallahu alayhi wa sallam ay kanto aka kuma kauna ko kira kanto ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi arafa akodun shite ni no duma kolo kokan domi mbe ni Allah ta'ala bi jonka horeya akono ka chaya katima arafa dunka don shite domi mbala ni Allah ta'ala bi jonka horeya ka botasma kono duni maka chaya katima arafa dunka wa kira ya rasulullah alayhi wasallam wa innahu la yadnu konin dun yerela no arafa dunyi wallahu ta'ala bi madun aka jona summa yubahi bihimul malaikata wa qafa Allah ta'ala ba wasuna ka jonyi melekawla abafo melekawma ma arada haula ni jonuni munillanyini ma arada haula ni alaka jonyi mulanyini Allah ta'ala ba waso melekawla ni mayira hadisa inkono ko arafa ye kan horonya li donyi amanyini ala fa ala kan horonya ka bota suma kono donima adoina Allah ta'ala ba madu auna ka wasoni awi melekawla amanyini Allah ta'ala fa ala ba wasoni jamakulumuni ala kan soro o jamakulu tela ayyuhal mu'minun ni fasamantiya min bala name ka fo arafa kunkam ateyna foko fasamantiya in keren nindo ni arafa jobagaw ye heji kene kande ayi olu koni ga fasamantiya ka bon kada kan u yere joleme arafa kene kan o fasamantiya be anu ni nyonche u joleme la harama dugu kolo kan o fasamantiya be anu ni nyonche nga al-hafiz ibn rajab rahimahullah akoni fasamantiya min nyambala ka fo ka keren ya lente ni arafa jobagaw doroni ko halim mamununte arafa kene kan al-islam dugula ko lusimbala o bayira ka fo arafa jobagaw kan horale no ka botasma kono doni ma toya mina al-islam to munun be jamana warawla ni al-islam odu olu fana be kan horan ka botasma kono doni ma o togaina Allah ta'ala ba waso ni arafa kene toya mina o togo kelena ala ba waso ni al-islam dugu toyi o togo kelena ala be hine arafa jobagaw la toya mina o toga keleno Allah ta'ala be hine al-islam tawla munun be jamana warawla nga fen wala de be o nyinnin do ambulo o man nyini arafa jobbaga bolo olu munu me heji kene kam o ye jumai arafa dum o ye duwa wati nunumbulo arafa dum olu te sun o de kama be nyini ambulo mawo mabe nate nin kene kam mawo mabe ni non nate heji kene kam nibe jamana warela akra jamana o jamana yi kra ya nyini bolo sallallahu alaihi wasallam ika asum kadaka ni asum abe jate ka fo ika san temeli Allah ta'ala bo jurumi yafa ika san nata masa ta'ala bo jurumi yafa ngam mamun yera jolenu arafa kene kan olu te sun ngam mawo mabe inulu jolente arafa kene kan sun yini nindo olu de bolo wa awni ni bela jenen sembe ola sun yere kan ga be domima o yitene nata insha Allah ni masa ta'ala ya ke ka soro mami me bolo la ika kene abe nyini bolo ni ka dimaya be aka nin den sun alai kiraya yi sallallahu alaihi wasallam kaliba jigi Allah ta'ala yoro Allah ta'ala ka sante melen jurumi yafa asumbagai aleba nyini Allah ta'ala yoro ala ka san nata jurumi yafa asumbagai nga jurumi min fora ko ala ko yafa a jurumin donindo mauka hake sentala ini mogo ni nyonche ka hake ala to yafa de hal ni arafasun ini mogo ka hake ala to yafa de hal ni tara hiji ini mogo ka hake ala to yafa abada figata yafa nyino lo tigla mogo de bolo nga jurumin sugu jimene kodo o yika jurumin misenuyi jurumu mununte jurumin kabaira jurumuyi jurumu mununte jurumin bawi Allah ta'ala kanto uluma nga yika jurumin fitinu yika jurumin fitinu Allah ta'ala bolu bela jene yafa ama nyina Allah subhanahu wa ta'ala fi ala kan jurumun bela jene yafa ayyuhal mu'minun arafa dunyi dumi mbala na duwa jabili jigiyalino mawo mabeyinino
kebe arafa kene kan walma iti arafa kene kan ibi ka jamana kono hal ni make heji bagay idila kana kulenge duwula nindoina ibadu mauma bi kulli man yabi ala insirayen be ala idila je ka nyina bula ka duwo ke yi idale no maminga ala jonyala idale no maminga limaniala awole telefonina wali mafwa kari ni dale no ka limaniala majige ni ala ni nyonche kasanu manyini bulu ka duwo kenyi ni hamin benna alislamayama o bali o yere fen dagalenyi bashite o kalila angana kulenge duwula ni kletan folo konna la kerenkeran boloma arafa yere dum na sabatira ko bire koni arafa angan chesiri duwo kalila kadaka kira ya sallallahu alaihi wasallam afdalu du'ai ako duwula herema duwo min gafsa duwo be du'a yawmi arafa ko duwo min meke arafa dum mami ibe duwo min ke arafa dona dingu hamina garziya ko hamina konin dowdi kafsa katme duwo bekam duwo yere dunan lasulula bato de do angan chesiri nim bato baina angan ni robaso ala delila ni doina ibe se ka ala deli arabu kana ake ibe se ka deli flakana ake ibe se ka deli bamanangana ake ibe se ka ala deli kan kana Allah ta'ala de kanunun bela jinin dambagai wa Allah ta'ala ba bela jinime au kana yere kun ta'ala sunya duwo la ni doina abada ay duwo chaya kabinin ka damina dun sogama fogata se adun wala falama kadaka adun duwo be jabi wa kira ya rasulullah alaihi wasallam kunin duin konna la kuma mi fonnu kuma wala so heremai alayhi nabi mo kuma kam min fo la ilaha illa allah wahdahu la sharika la kiga ni kuma kan taninga segi dun konna la domi arafa doyim mamunu be heji kenekam nulu yera jole mi arafa kenekam olube ni kuma info ka chaya ere mimbe ni jolente arafa kenekam abe nyini bolu ikani doyim ikani kuma kan info ka chaya la ilaha illa allah wahdahu la sharika la la ilaha illa allah wahdahu la sharika la amani allah ta'ala fi amina duwa mun kanin doyim konna la alaka doyim min ambulu ya rabbal alamin arafa yeredum bonya kama Allah subhanahu wa ta'ala bi shitana dogoya shitana til dogoya don shi kono minka bonkatme arafa donka kira ya sallallahu alaihi wasallam kisi ani nema bama akuma ru'ya ash-shaytanu yawman huwa fihi asghar wala adhar wala akhar wala aghyaz minhu fi yawm arafa kira ya sallallahu alaihi wasallam akodon shi teindu makolo kola domi mbala ni shitana be dogoya masoro domi mbala ni shitana be nimisa soro domi mbala ni shitana be dimi soro kateme arafa dum bato kebagaw kan ame bato min ke arafa dum wallahi aka gon shitana katme dum bela jinin kan ala be niso dia min ke encore arafa dum aka gon shitana katme dum bela jinin kan allah taala ban kan horani min ke arafa dum aka gon shitana katme dum bela jinin kan allah taala ban duwa jabili mun ke arafa dum aka gon shitana katme dum bela jinin kan nini kama kirai kanto sallallahu alaihi wasallam ako don shite ko yirala shitana la kay dogaya ma soro o don kono ay dimi soro o don kono ama bunya soro o don kono katima arafa don kan muna shitana bi doya soro muna shitana bi dimi soro kadakam lima ra'a min tanazzuli rahmatillah tumana mina nyema la alaka hina be kadigi alaka jonkam o be dig ala o be ga ala abe ka soabe abe fujunu abe ka soabe abe dimi nindu ya allah taala ka kewali maukanga soro achela mawo mabi ke allah taala kanum bagay ikanga soro nindu sumbaga uchela ikanga soro nindu ala delibaga uchela ikanga soro mawo chela mamun mbala ni allah taala bukan hore yanka botasma kono donima kadaka eka kan hore ali ka botasma kono donima abe digi shitana la alaka hina jigili ekan abe digi shitana la amanyina allah subhanahu wa ta'ala fe hal ni shitana sombi perenin doina alaka yafa amma doina alaka hina ana adoina alaka kan hore adoina alaka yafa amma adoina amidu mun ka adu ya rabbal alamin alaka duwa wajabi aquli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله والعاقبة للمتقين
ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ومن اقتفى أثرهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين مما سينتنوك بركدا أكن نما دولنا بانجلونا كسين النما كان الله تعالى فاكاك كراكا صلى الله عليه وسلم أناك صدنو أناك صواب سنمو أني مغو تورا كران نونا كبارا كسنة كان كسين النما باما ألا كان سروج مكلو تلا يا رب العالمين أيها المؤمنون أن الله تعالى قسمان دنبار كالنون كنو نيني فسمانتياو يمونو فورا عرفالا نيني فسمانتياو يمونو لك لا عرفالا كدامنا دوا وجابيولا كدامنا على كهين جينينا كدامنا على كوصولا ملكولا كدامنا على كجون كهورالي لنندوين كنو أبي جون كهوريا كتشايا لكرا عليه الصلاة والسلام أغا سنة دوي فين جمعين سلبا كالو كابينينا دونا كدامنا كلي فلولا فوقتا سي سلبا يرد دوما فوقتا سي أكلي سبانا يرما أبينينا مبولان الله تعالى قسما على قسما من نمباكي كلا يوفواني عليه الصلاة والسلام أسباتراك وكلاك الصحابة ولولو فناكم على قسما كالتي منوكي أكاكانا ولدون كل دكي وكفتا نونونا حكي على قسما نونتي فندو ولي أولا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد نندي على قسمي من فوق تايا كبني سلبا كالو ناجورا فوق تاسي سلبا يردوم ابن عمر عن أبي هريرة عن ابن عباس قلت من فوق تايا ayreddo tu meddon sugu kono ka foka chaya mogo ba fu nofe mogo munun tisala olu ba fu nofe wala sa ukalla kalam wa anfe fen sigilen fleni ka damine bilasa na ya sura mamin tumma foka chaya do farakan na ya sura mamin tumai tunta foka chaya ka damine bila foka ta se silbama foka ta se akli sabama kada ka sili kli sabadi silba ayreddo ani do min dalindo aka ani min dalindo okam silba be foni ni mako ayyamu tashrik kle sawa min dalino seli yere kan akakanga Allah taala barka da kono ka Allah taala kusma kono ka Allah akbaru foka chaya anga fenira Allah subhanahu wa taala la duin konnala masa taala be je amma ni femunu keli anga njilaja an kan wa korota ni subhanallahi foli ni alhamdulillah foli fum melekau kamme fo Allah taala ka waswa kam melekauda aw manika jonyewa dugukolo falendo ni Allah taala barka dalila dugukolo falendo ni Allah taala Allahu akbar fola dugukolo falendo ni ka jonnyman fe ni la ilaha illallah ayu la jawba fo misiru kono ayu la jawba fo sigidawla ayu la jawba fo ka barayrola nindi waso yoroi masa taala ba waso kam melekawla ni an ka bara nyman sababu yayi wala an ngana kulunga to washila an ga yere fana koloshi ni selimun flani ni sodiya didu ma bi Allah taala batu ni Allah taala barka dali
ngamati Allah ta'ala batoni ala kotali kabni sisan alislamen din dɔw labɛnnen don ni mɛsi doni u denw kunna kabini sisan dɔw labɛnnen don ni alakota fari u y'a fanuw san u y'a planw tigɛ u y'a dumuniw labɛn u y'a rendez-vous di ɲɔgɔn ma nin tɛ seli dɔ ye abada maa min mana nin fara seli kan ye juminba sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ an ka nin bɔ an ka kow la an kana na ala batoli yɛlɛma k'o kɛ ala kota ye wallahi ni seli n'a bɛ se i b'a dɔn silamɛw ka lahalaya la u b'a kunbɛn ni ala kota ye u b'a kunbɛn ni ala kɛlɛ ye wa n'a don sera i bɛ boîte de nu c'est-à-dire boîte u ka boîte ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fa i bɛ bari kɔnɔnaw falen n'i bɔra kɛnɛma i bɛ alisilamɛdenw ye fani foyi t'u la u ni kamelenw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ dulɔ min na a don dulɔ minnu bɛ min a kɔnɔ hali o ji tɛ min a kɔnɔ a don dulɔ minnu bɛ min a kɔnɔ hali o boisson tɛ min a kɔnɔ yala ala de y'an yamaruya ka bila nin na yala kira de y'an yamaruya ka bila nin na kabini sisan dɔw b'a la ka rendez-vous daminɛ kabini sisan dɔw bɛ ka rendez-vous di u ni sunkuru ni ɲɔgɔn cɛ kabini sisan dɔw bɛ ka a fanisanw daminɛ kabini sisan dɔw filɛ ka a mɛsi digi u denw kunna mɛsi digili den kunna nafa jumɛn b'a la seli do o seli tɛ o mɛsi haramuyalen don munna a bɛ ala kɛlɛ ni ala ka nɛɛma ye ka ala ka nɛɛma kɛ biɲɛ ye kabi Allahu ta'ala boni o ye an k'an yɛrɛ kun kɔlɔsi la in shakartum la azidannakum n'an ye Allahu ta'ala barikada Allahu ta'ala b'an jidi o tuma aw mun ni denmansaw ye ni den bɛ aw bolo a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi a denw na a y'a denw lasigi a k'a jɛya o ye bi ye nisɔndiya don ye n'o ye seli don ye aw ka kan ka ala barikada aw ka kan ka ala kosuma caya kɔnɔ aw ka kan ka kuranɛ kalan caya kɔnɔ aw ka kan ka boisson min caya kɔnɔ aw ka kan ka minfɛn min caya kɔnɔ Allahu ta'ala ye fɛn minnu daga nka n'a fɔra ko an ka minfɛn haramuyalen ko tɛ dɛ ka d'a kan dɔw bɛ nin bɛɛ lajɛlen faamuya kɔnɔ ko ala yɛrɛ ma fɔ an ka min wa u bɛ taa ni dulɔw ye u bɛ taa ni shishaw ye u bɛ taa ni drogues ye ko an ka min ko ala yɛrɛ ko an ka min a ma minfɛn bɔ minfɛn na nin ye fili ye minfɛn minnu bɛ ni olu haramuyalen don ka kɔrɔ seli minfɛnw olu tɛ o la minfɛn minnu b'a la n'u haramuyalen don seli do o seli tɛ o n'i y'o min i bɛ juru min sɔrɔ a la o tuma an ka denw ladɔnniya nin na kɛrɛnkɛrɛn bolo ma an denmuso wallahi hakɛto bɛ kuma la muso min bogotigiya bɛ ta seliba su Allahu ta'ala dɔrɔn de b'a dan dɔn seliba a ɲagaɲaga in bɛ taa ban waati min na i denmuso lajɛ ban in i bɛ taa sɔrɔ a bogotigiya talen don nin bɛ nisɔndiya dɔ ye seli ye n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ nisɔndiya n'anw kan ka nisɔndiya ni fɛn ye kira n'a ka sɔhabaw nisɔndiyara ni fɛn min ye sɔhabaw nisɔndiyara ni fɛn min ye tabiinaw nisɔndiyara ni fɛn min ye ka nisɔndiya ni o ye o de ye bato ye nka kana nisɔndiya yɛlɛma k'o kɛ an bolo ala kotali ye kana nisɔndiya yɛlɛma an bolo k'o kɛ alaw ta'ala sɔsɔli ye an k'an yɛrɛ kɔlɔsi nin na bɛɛ k'a den ladi a la maa kana balani sigi a ka da la ko bi ye selibasu ye maa kana na dɔnkɛyɔrɔ organiser ko bi ye selibasu ye an ka yɔrɔ diyan ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na jurumunw de bɛ sɔrɔ nin na ala kotaw don ni sara k'i to a la i bɛ se alaw ta'ala ka dimi ma an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka arafa se an ma k'an to kɛnɛya kɔnɔ an bɛna dugawu minnu k'a kɔnɔ ya rabbi ala k'a minɛ an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala bɛna jɔn minnu kan hɔrɔnya ala k'an sɔrɔ jamakulu cɛ la ala bɛna hinɛ mɔgɔ minnu na ala k'an sɔrɔ jamakulu cɛ la ala bɛ waso ni mɔgɔ minnu y'u ka kɛtaw la ya rabbi ala k'an sɔrɔ o jamakulu cɛ la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an kɛ batokɛlaw ye nin kalo tile tan fɔlɔ in kɔnɔna la Allahu ta'ala bɛ jɛn an ma ni bato min ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ an bɛna ala deli minnu kɛ arafa kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ hami fɛn o fɛn mun bɛ an na an bɛna ala deli fɛn o fɛn mun kɛ ala k'a bɛɛ minɛ an ye ala k'a bɛɛ jaabi an ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an kɔrɔta k'an fara kɔrɔtabagaw kan an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an kanda k'an fara kandabagaw kan an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an ka limaniyaw jidi a k'an ka ala ɲɛsiranɲɛw jidi ala kana an ka limaniyaw nagasi ala kana an ka ala ɲɛsiranɲɛw nagasi an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a kɛnɛya a ko sabati an farisogo la an k'ale Allahu ta'ala bato baara o baara b'an se alijinɛ ma ala k'o nɔgɔya kumakan o kumakan b'an se alijinɛ ma ala k'o fɔli nɔgɔya kuma o kuma bɛ yen n'a b'an se tasuma ma ala k'an kisi o fɔli ma kuma o kuma bɛ yen n'a b'an se tasuma ma ala k'an kisi o fɔli ma baara o baara bɛ yen n'a b'an se tasuma ma ala k'an kisi o baara kɛli ma an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an sini fisaya limaniya la ka tɛmɛ bi kan a k'an sini fisaya ala ɲɛsiranya na ka tɛmɛ bi kan ala ka madon ala la don o don n'an bɛ surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ
kɛnɛya ala k'o di bana bɛ maa minnu na ala ka kɛnɛya di u ma ani hami minnu sigilen don masa taala b'a bɛɛ dɔn an bɛ don barikalenw kɔnɔ duwawu jaabi bɛ jigiya don minnu kɔnɔna la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ an bɛ duwawu minnu kan ka kɛ ala ka minɛ ya rabbal alamin ala ka minɛ ya rabbal alamin minnu ta ye den ala ka den barikalen di u ma minnu ta ye furu ye ala ka furu ɲɔgɔn ɲuman di u ma minnu ta ye garizɛgɛ ye ala ka garizɛgɛ yiriwa minnu ta ye fɛn o fɛn Allahu ta'ala bɛ bɛɛ ta dɔn ala ka bɛɛ sɔn a sɔnfɛn ɲuman na ala ka bɛɛ lawasa n'a ka difɛn ya rabbal alamin an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an sabatilen to diinɛ in kan a k'an sabatilen to limaniya in kan ala k'an kɛ diinɛ labaarabaga ɲumanw cɛla saya bɛ s'an ma don min na ala ka s'an ma k'a sɔrɔ an bɛ limaniya kan ka s'an ma k'a sɔrɔ an bɛ kira ka sunna kan ka s'an ma k'a sɔrɔ an bɛ la ilaha illallah kan an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ akan ka kuma ka laban kɛ la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ saya sikira ala ka nɔgɔya an bɛɛ ma saya sikira bɛ n'an ma waati min na ala k'an kɛ jɔn kunnandiw cɛla ala k'an kɛ jɔn kunnandiw cɛla ala k'an kɛ jɔn cɛla ala bɛ minnu ka hɔrɔnya ala k'an kɛ jɔn cɛla ala bɛ minnu lanisɔndiya ni alijinɛ kɔnɔ donni ala k'an kɛ jɔn cɛla ala bɛ minnu bisimila bisimila cogo ɲuman na k'a ɲini masa taala fɛ maaw bɛ kasi an su kunna don min na ala k'o kan nisɔndiya don in ka Allahu taala kunbɛ ɲɔgɔnya ala k'o kan sewa don in ka Allahu taala kunbɛ ɲɔgɔnya ala k'o kan nisɔndiya don in ka Allahu taala kunbɛ ɲɔgɔnya mɔgɔ bɛ taa an da kaburu kɔnɔ don min k'u kɔ don an na an b'a ɲini Allahu taala fɛ ala k'an bila bolo ɲuman kan mɔgɔ bɛ taa an da kaburu koronin kɔnɔ don min na ya rabbi ala k'an kaburu yiriwa an ye mɔgɔ bɛ taa an bila kaburu dibi kɔnɔ don min na ala k'an ka baara ninnu kɛ sababuya ye ka kaburu nɔrɔ an ye an b'a ɲini masa taala fɛ ala kana la fitina kaburu kɔnɔ ala kana la fitina kaburu kɔnɔ ɲininkali minnu bɛna kana ya rabbal alamin ala ka nɛn sabati k'a jaabi ɲininkali minnu bɛna kana ya rabbi ala k'an sabati a ɲininkaliw jaabili la ala k'an sabati a ɲininkaliw jaabili la n'a ye ɲininkali ninnu jaabi ala k'an kaburu nɔrɔ an ye n'a ye ɲininkali ninnu jaabi ala k'an kaburu yiriwa an ye n'a ye ɲininkali ninnu jaabi ala k'an kaburu kɛ alijinɛ nɔgɔforo ye ala kana kɛ jahanama dingɛ kɔnɔ n'a ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala kana an kaburu kɛ k'an bisi an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala kana an dɛsɛ ɲininkali ninnu jaabili la minnu taara ala ka yafa u ma ala k'u kaburu nɔrɔ u ye an fa minnu taara ala ka hinɛw la an ba minnu taara ala ka hinɛw la an dɔgɔ minnu taara ala ka hinɛw la an jɔɲɔgɔn minnu taara ala ka hinɛw la an diinɛ baara ɲɔgɔn minnu taara n'u y'an kɔ o yɔrɔ in dali la don dɔ la an fana bɛna taa da i n'a fɔ dara cogoya min na an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ ala ka yafa u bɛɛ ma an yɛrɛ bɛna taa da don min na ya rabbi ala ka yafa ma o don in na an bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ don min na ala k'an filɛ ni hinɛ filɛli ye ka an mago to ala k'an sigi larasi suma kɔrɔ maa minnu ka gafe bɛ di u ma o kinibolo yan fan fɛ ala k'an sɔrɔ jamakuluw cɛ la maa minnu ka gafe bɛ di u ma o numanbolo yan fan fɛ ala k'an kisi ka bɔ olu jamakuluw ma an b'a ɲini masa taala fɛ a ka hinɛ an na n'a ka hinɛ ye a ka yafa an ma n'a ka yafa ye a ka diɲɛ an ma n'a ka diɲɛ ye an ye jurumitɔw ye an ye Allahu taala kota lahala bɛɛ lajɛlen na an ye daw ye ala kota tafebolow ye ala kota senw ye ala kota ɲɛw ye fɛn filɛ minnu man di ala ye a bɛɛ kɛra ale Allahu taala de la nka halisa an jigi ma tigɛ a ka hinɛ la an jigi ma tigɛ a ka yafa la an b'a ɲini ale Allahu taala bolo a kɛra ale ala min na su kɔnɔ ala ka yafa an ye a kɛra ale ala min na tile kɔnɔ ala ka yafa an ye a kɛra ale ala min na dogo la ala ka yafa an ye a kɛra ale ala min na kɛnɛ kan ala ka yafa an ye an b'a ɲini Allahu subhanahu wa taala fɛ an ka ala kota fitininw ala an mago to ala an ka ala kota belebelew ala an mago to ala an ka ala kota an bɛ minnu dɔn a la ala k'an mago to ala ya rabbal alamin يا رب العالمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا سائلا إلا أعطيته ولا مريضا إلا شفيته ولا محموما إلا فرجته ولا طالبا إلا علمته ولا عالما إلا وفقته ولا ميتا إلا رحمته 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 ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة
هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما علمنا منه وما لم نعلم يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا مجيب الدعوة المضطرين. ها نحن دعوناك فلا تردنا خائبين، فلا تردنا يائسين، فلا تردنا نادمين. اللهم لا تضع لنا في مقامنا شقيا إلا سعدت يا رب العالمين، شقيا إلا رحمت يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم نحن عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرته في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا، وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم، وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم، وسائقنا إلى رضوانك يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأن محمد رسول الله. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم بشرنا عند الموت، اللهم بشرنا عند الموت، اللهم بشرنا عند الموت، اللهم بشرنا عند الموت. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم نور قبورنا، اللهم وسع قبورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم وسع قبورنا. اللهم ثبتنا عند المسعى يا رب العالمين. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم ظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تذق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.